Nyunkali abada ne balima kɛtigɛ fɛn ye ne m'a fɔ dɛ Musa de don o ɲɛngoya bɛna se fo min a lajɛ Biziri bɛ tali kɛ Kiribɔdugu kan. Kiribɔdugu sugu la tile kun bɛ tama wa fɛn kun bɛ Musa de bolo ka tɛmɛ Kiribɔdugu ka bɛɛ kan. Kama sɔrɔ fɛn o fɛn ye dumuni ko koɲa ye o kun b'ale de bolo. O de y'a to kafa ni yaada a kun bɛ Musa kaman kɔrɔ kojugu. Musa, i ni na kɔngɔba de bɛ na. Ne ba. Kɔngɔ yɛrɛ. Ne na se ka mun ɲa o la sa. Ɲɔ dɔɔni dɔrɔn di yan juru la n b'a sara ye kɔfɛ. O bɛ gɛlɛya dɛ. Ne tɛ se k'o kɛ. Taa n'i ye wari sɔrɔ kuma min na i bɛ na. O la i na se ka dumuniba kɛ. Nga adamaden i bi bi dɔn sini dun i t'o dɔn dɛ. Ngolo kɛnɛyalen kɔ a kun labɛnnen don ka ban sabula jinɛw ma wari d'a ma u ma sanu d'a ma u ye hakili jagabɔ ani dɔnniya u y'o de kalifa a la. Fɛɛrɛ fɛn o fɛn b'a to dugukolo bɛ ɲɛ adamaden bolo u y'o bɛɛ kalifa Ngolo kelen na. Kiribɔdugu fanfɛyɔrɔ dɔ dugukolo kun jalen kosɛbɛ. O man ni ye sen kɛnɛyara nka ale yɛrɛ kɛra fali ye. Ka bɔgɔ ni cɛncɛn lamaga su ani tile a tɛ aw yɛrɛ ka ku lajɛ hali ne ka lemuru kumuni ka bon n'a ye. Dɔgɔ i tɛ segin ka na i ka gɛrɛbuya la ne kɔrɔ o damandila ni kɔngɔ jugu in ye. Ngolo ka danni fɔlɔ samiyɛ fɔlɔ la dugukolo in kan a ma ɲɛ a bolo. Nin tɛ fɔ i ye fɛn daminɛ ni gɛlɛya de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ. I b'i cɛsiri k'i hakili jagabɔ lala i na ɲɛ sɔrɔ ko la. O tɛ se ka kɛ ne ka foro mun ye ne ka forow sɔrɔ. K'a to Musa ka foro bɛ ka tiɲɛ a bolo o waati kelen kɔnɔna na Ngolo ka foro bɛ ka wuli dɔɔni a bɛ ka ɲɛ a bolo. Ɲani sɔɔni cɛ Ngolo tɛ kɛ maa fu ye bilen Kiribɔdugu. I ni cɛ Ngolo ne tɛ ma foyi sɔrɔ foro la Zeyina. I barika la anw denw tɛna to kɔngɔ la. Wow. I m'a dɔn ni namasa in ka di sa. Shewi e ni yiriden ninnu bɔ min? N cɛ de nana sama. I cɛ jɔn? Ngolo kɛ. Ko k'an dɛmɛ barisa e ma foyi sɔrɔ foro la. E sɔnna ka Ngolo ka dumuni minɛ ne ka so kɔnɔ a kana sen fila dɛ. Fiɲɛ jugu wulila Kiribɔdugu yɛlɛma donna ko la. Musa ka se a nana bɔ a bolo dɔɔni a bɛ bali min na dɔrɔn bɛɛ y'a kɔ don a ma. N ka jɔ a tɛ na n ka te sigi i ma dɔn an famana baro ma. Musa fo ni kelen o tɛ min dɛ an bɛna taa ɲɛnajɛ la Ngolo fɛ e ni kunu Ngolo ni sini. K'u ɲɛsin Ngolo ma sabula an bɛ don min na komi bi Ngolo de ka dugukolo ka ɲi ni bɛɛ ta ye. Ngolo a bɛ kɛ den mun na o tɛ ne ye han. O ko in ma se ka bɛn Musa ma abada dimi donna na. Musa wulila su araba konjo fɛ ka taa ko f'a ka ta don Ngolo ka sumanso la.
a bɛ taa don a la ta bɛɛ fa. A bɛ taa don a la ta bɛɛ fa. A yɛrɛ dabali banna pewu. Jaa fɛn bɛ ka Ngolo kɔlɔsi. Ngolo yɛrɛ t'a kalama. Ndugana, ai, Ndugana, ai, Ndugana, awo. Ndugana, ai, Ndugana, ai, Ndugana, awo. Kabako Musa dabali banna pewu. A ye sentɛgɛnin ta ka yɔrɔ bila. Ngolo, i ni su. Musa, i t'a fɔ ɲɛna. I kɛnɛyara cogo di de? A ka yɛlɛni jɛ kɔrɔla la, a ta b'a kɔnɔ. Ne bɔlen yan nɔ ka taa kungo kɔnɔ. Ne ni sonsannin dɔ bɛnna. Nga i kan y'i kɔlɔsi fɛn kelen. Ayi Ngolo, a ka ɲi tan. I ni cɛ. Ne b'a dɔn n bɛ mun nɔfɛ, wa n b'a sɔrɔ fɛnɛ. Sɔgɔmada joona fɛ Musa wulila k'a labɛn ka don kungofin kɔnɔna na. Sɔɔni dɔrɔn a ye zonzanin dɔ ye. He, zonzanniba, ne b'a dɔn e de don. I kulukutu joona i ka taa n bila jinɛw fɛ yen. Ngolo y'a bɛɛ ɲɛfɔ ne ye. Wuli. Musa ɲɛ da o kan. A filɛ ni ka na ji suru zonzanin kan. Ale tɛ dan dɔ ko la. Ale ta dabɔlen don a kama. Zonzani y'a faamu k'a fɔ nin ta ye ɲɛngoya de. E de ye Musa ye yan? Awɔ, mun na? Ngolo i tɔgɔla kuma caman de fɔ ne. He, ne mago tɛ Ngolo n'a dala kan si la. Tɛmɛ i ka taa n bila jigi fɛ yen. Zonzaniba ko a ma k'a ka tugu a kɔ. Zonzaniba taara n'a dɔgɔkɛ ye yɔrɔ min na. Zonzaniba taara n'a ye o yɔrɔ kelen la. Zonzaniba y'a dɔn k'a fɔ k'ale kɔnɔ jɛn dɛ. Aw ye jɔn ye wa aw bɛ mun na yan? A ye kɔsegin joona n'o tɛ ne jigi b'aw ta tiɲɛ. Jigi, n b'i deli, don an jigi. Zonzaniba, ne yɛrɛ bɛ se k'an kungo ɲɛnabɔ. Jigi, ne ye Ngolo kɔrɔkɛ de. Aw ye fanga di Ngolo ma, a ma bɛn. A ma bɛn? E b'i yɛrɛ filɛ jɔn ye? Taa, n'o tɛ n b'i ta tiɲɛ. Awɔ, a ma bɛn. Ngolo ye mun to yan ne b'a fɛ a ka segin a ma. Wa n tɛ taa k'a sɔrɔ n nana mun ɲini ma o sɔrɔ. Sanu filɛ. Anw mago t'i ka sanu la, wa Ngolo ka kan ni mun ye o de dira a ma. Taa, nin ye ladilikan sabanan ani laban ye. N'o tɛ mun, a t'aw si a ka fugariya la dɔrɔn. Musa, i kati jalen don, baasi tɛ. I ko Ngolo ye mun to yan o ka segin a ma, o tɛ yan? O don, ayiwa, don kɛ n'a diyara n ye, min ka di ye n b'o kɛ. Kumba viri viri kumba lamaka, Ngolo badebe kumba dongai. Kumba viri viri kumba lamaka, Ngolo badebe kumba dongai. Kungo sigifɛnw y'u ka dɔnkili k'a la. Ko Musa ka dɔn kɛ. Musa y'a ban co. Sengelinga don, sengelinga don, sengelinga don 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 don, sengelinga don, sengelinga don, sengelinga don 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 don, sengelinga don, sengelinga don, sengelinga don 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 don. K'a to Musa ani zonzaniba ni kungo sigifɛnw b'u ka laada la k'a lakilen, dimi jugu dɔ sina ka na bin Ngolo kan tentɔ.
Ngolo fari bɛɛ donna ɲɔgɔn na. Ngolo yɛrɛ m'a ɲɛdɔn min bɛ ale kan. Ja o dimi bɛɛ de bɛ ka taga bɔ ale kan ka taa don a badenkɛ la. Musa kɛra ye ko fila ye. Ngolo ɲɛ da badenkɛ kan. Ngolo dusu kamina. A ma ja ye. Nga badenkɛ yɛrɛ de y'a ɲini. Ngolo bɛ se k'a dɛmɛ ten nɔ k'a baden ta. Sabula a mana kɛ cogo cogo olu de ye kelen ye. Maa ti ba i baden la hali n'a ma k'i fɛ. N ye ziiri ta yɔrɔ min na n y'a bila ye.